Lakol metro ka lafsali jekulu mi no ni oyu ka syndicat we seben fro bo ka da jamana nyama nyokoro we ayira ka fo una ta grevula mi mena damne utikalo kile kononto nata nuna samba fla ani mwani kili bi kuna fani kona la hamina nya folkoye kasabuke femye pulsila ka ka nyemo we ayira ka fo ko pulsila ka we maw geni mun koni ke circulation na ko waliya nunu koni belajelen ka dabla antara lafiya bu ka ofeno yasa kata uka haklina nyini o waliya nunu ka wuri ka jo barka boyani do kinsa sa ka ofeno kasabuke femye pulsila ka do hali koni la koldindo bone anina wuri ya ka kuna furuna bakurba yamna do framun ka ka dawma Tiriata fleba bela jeli malikono ani malikoka au salam alaikum nyauka kuna funu wakati sili kabebi tarata dunyama sil bakalo o kile tanu ulumla ijira bakele kemenani ani binani nifla anga jamana gouvernement mado koni frala nyonka yasa kata demedo u signyoroma ni o chinois aleni mauritanien ye krenkelena uka chake buda sombe ni abefoma ko vek aleni atm kasabuke bamachi wale ma o koni wale aduguro kon takanyeshi ni makufule numa muni olu yere koni be siraglani la anga jamana kono krenkelena forum mako wala aleni morja fuata se narama ni yoro kufule nunu baranu kon be sina mi bamachi wale ke ba mawe wale ajuta anyeshi uma ali kulibali we wonya folke anyola Mali kungangu kibar yola jouer kalo kletan ani wolonfla samba fla ani mugwa ani kele wulika jokela Mali kono bamachi kulu ma do fe kata bi baraka yoro do kan ni wuluka bare ka sega siraw ani fen bara chamake Mali kon konana ni o chaka yoro do ye kovek kon ya hajrala ka fo o kon se fe fem ye ni bamachi kulu manu fem ye o ye ma chama ma do ta ka tunu ni o kon ya hajrala ka fo o ye ni wale cheju ka yorom de la o de madina koroye komini nyamana ni abi murujan kon fe ani murujan o biti walma ani nara biti jo fo kilometre keme ani tan ani duru bonyongo kondela de hokun kono ajirala ka fo ni bamachi kulu manu nana fem ye moto senfla tan ani nani bonyongo ma bisaba ani ko ode kumbe o sanfe ode hokun kono ajirala ka fo nana be yoromina no ba wele ko PK 48 ajirala ka fo ni kovek we chaka yoron yi ulu be ka bara do kon ke o yoro la de hokun kono ajirala ka fo uyu ka mine do ka sega ulu bela jele konche mine minu be ni ubi do wele ko finisero fo ka tache compacteur kon ma ajirala ka fo build 0 ani fem ye compacteur cylindre yen nu bela jele konche ajirala fana ka fo fem ye gravion fo ka tache compacteur a main ajirala ka fo sie béton ko o yen chama ka sega ulu fana kon jeni wajirala ka fo ni ma ko fo nu o kon ye wuli ka joke ka mobili do ka tununi o ye ni ye mobili do o ni marque nu ye prado fo ka tache pick-up sababu nyongo kon ma chinois saba ajirala ka fo ko o yo fana ta ka tununi o fana kon ye o ko fe chaka yoro mi fana be ni o ba wele ko ATTM ajirala ka fo ko ni ulu fana kumbe ka baraka yorom de la nu ye PK 52 kon ye ajirala ka fo o ye ni dansa wele kon ta ka nyeshi o ma kelo fana kon ma lu fana ka mine chama kon be ni ulu kon tiena o fe ni o ye fem ye camion wolonfla bonyongo o yo tien fo ka ta se pick-up do ta la ka tununi o ye hani ugla bulula mine do ka ulu bela jele kon tien fem ye baraka la fla banyongo ajirala ka fo ko ulu fana kon ta la o fe ka tununi o ye o ko fe ni ko in kon mele ministre min ka bara kon nyeshimbe sraba ko glali kon ma fa kon ye wuli ka joke yasa ka sega o kon se o yoro na ni o ye madame Damele Madina Sisugo ye ale sele ni yoro kon na kon ya jira ka fo ko bela jele kon na ke yasa baraw na sega damine chugamina o ko fe nya jatemne fem ye Madina Sisugo hani ministre do fana kon tala nyo fe ministre min ka bara nyeshimbe Mali kala chaw ani kala chakoro ka in ko nyana bol kon ma Sadio Kamara o de hokun kono ya jira ka fo oni Sadio na sigi ka kuma yasa fele minu bisoro chakala minu bini yoro na huna sega lakana chugamna baraw una sega ta ko kro ye tuguni o de hokun kono fem ye chinois ka entreprise nu yu ka chaka yoro min bisra kon gla o ka manyama o kon ya jira ka fo ko Mali ministre hu ye bara min kenye walma manyama o ye bara min kenye bara fem ye gele u soro wati mina ho ka wuli ka se fo ka ta se ministre flama ka sega na ulu kon jate mina chugamna ko ni kon ye fem ye tare ye ulu kon bolo wani ko baye ulu kon bolo nga ube minde nyinu o fe ma minu be ni utala ka jaso ka tununi o yo ka ko bela jele kon ke o ka sega o soro ka soro o ni kon kishiledu fem ye
Mauritaniens ka lasigiden min bi Mali kɔnɔ ale fana kɔni ye o kuma kelen kɔni fɔ ka jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka kɛ maa minnu tala u fɛ olu na se ka sɔrɔ cogoya min na ani ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ lakana ka se ka sabati fɛn ye maa minnu bɛ yen ni u bɛ ka sira ninnu kɔni dilan o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ kabini fɛn ye nin cakɛyɔrɔ ninnu ni o ye nin gɛlɛya kɔni sɔrɔ Mali wolomasiri tabaw o ye wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ Sadio Kamara n'u y'o ka ɲɛmaa kɔni a y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka na kɛ COVEC ani ATTM u na se ka lakana don nataw kɔnɔ na ani ko bɛɛ lajɛlen na kɛ gɛlɛya min y'u sɔrɔ u ka maa minnu jasola ka tunu Bamacikulu maaw fɛ u na se ka u kɔni sɔrɔ kana di u ma k'a sɔrɔ baasi t'u la cogoya min na. I n'a fɔ n kun ye ɲɛfɔli k'aw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na lakɔli karamɔgɔw ka lafasali jɛkulu ni o y'u ka syndicat ye u ye sɛbɛnfuraw bɔ k'a yira k'a fɔ u bɛna grève dɔ boloda grève min ni a kuntala bɛ t'i jɔ tile 12 bɔɲɔgɔnko la ni o kan ka daminɛ tile 9 ni alamisadonya tile 9 fo ka taa se oti kalo tile 12 san 2021 ma ni waleya ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔla ka sabu kɛ u ka laɲiniw olu ma sabati jamana ɲɛmaaw ta fanfɛ a kunba fɛnɛ yaasa examen minnu kɔni ni o ɲɔgɔndan ye minnu bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna la ka se ka olu bali ni u ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen ma sabati Maimuna Kulubali bɛ walawalali kɛ o la. Mali école ko o kɔni dogolen tɛ maa si la ni wagati laban in na l'école karamɔgɔ olu ka lafasatɔ minnu bɛ yen ni a bɛ fu u ma ko les syndicats de l'éducation signataires du 15 octobre 2021 ni o bɛ tali kɛ CPESCO Sineba, Sinef CT, Sinesec, CL2F, Fenarec, ale ni COSES olu kɔni kelen bɛ ka baara bila sɛbɛn kura dɔ boloda min ni o bɛna tali kɛ wagati laban ninnu kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔni ye ko san laban examen laban ninnu ko u kɔni bɛna olu kɔni boycotté ni sɛbɛn ko fɔlɔ ye u kɔni taara bila an ka jamana gouvernement kɔni ka tabali yɛrɛ sanfɛla la u b'a la ka ni laɲini mun kɛ ni o y'u ka article 39 ye n'u b'a a nɔfɛ kabi wagati jan u y'a jira k'a fɔ ko fɛn bɛ tali kɛ an ka Mali yɛrɛ jamana sariya sun ni a bɛ fɔ o ma ko convention numéro 87 ni o bɛ tali kɛ lafasa jɛkulu u bɛ se ka u ka laɲiniw fɔ ani k'u ka lakana baaraw boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la min taara OIT droit syndical kɔnɔna la ka kɛ ni Mali yɛrɛ sariya sun kɛrɛnkɛrɛnnenya la charte de transition ka kɛ ni sariya sun min bɛ wele ko la loi numéro 02053 ni o sɛbɛn tigɛnɔ bila kɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 16 san 2002 wagati ye ni yɛlɛmaw kɛla ka don a la ni o bɛ tali kɛ an ka jamana faso barada jɛkuluw ka sarawarikow cogoya kan ka kɛ ni sariya sun min ni a bɛ fɔ o ma ko la loi numéro 87 47 NRM min fɛnɛ tigɛnɔ bila kɛla ka bɛn ni utukalo tile 10 san 1987 ye ni o bɛ tali kɛ yamaruya bɛ di lafasa jɛkulu ma u ka se ka baarabilaw boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso ka barada jɛkulu ka kɛ ni sariya sun min fɛnɛ ni a bɛ fɔ o ma ko la loi numéro 2018 007 ni o tɛgɛnɔ bila kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 16 san 2018 ye ni o bɛ tali kɛ l'école karamɔgɔ minnu ni olu ye sanfɛ karamɔgɔw ye camancɛ karamɔgɔw fo ka taa a se duguma karamɔgɔw ma o ni maa minnu ni olu ka baara ye jardin d'enfant baaraw ye n'a bɛ fɔ ma éducation préscolaire fo ka taa a se maître minnu ni olu bɛ taa u spécialisé ka kɛ ni sariya sun min fɛnɛ bɛ fɔ ko décret numéro 2018 0067 PRM ni o tɛgɛnɔ bila kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 26 san 2018 ye ni o bɛ tali kɛ école karamɔgɔ minnu ni olu ka baara ye sanfɛ kalanso duguma kalanso fo ka taa a se camancɛ kalan ma ale ni jardin d'enfant baarakɛla ani maître tɔw ko u bila u ka l'école karamɔgɔya yɛrɛ minɛn kɔnɔna la ka kɛ ni sariya sun min ni u b'a fɔ ma ko décret numéro 5 435 PRM ni o sɛbɛn tɛgɛnɔ bila kɛra ka bɛn ni octobre kalo tile 13 san 2005 wagati ni o bɛ tali kɛ école karamɔgɔ minnu ni olu bɛ baara kɛ collectivité tɔgɔya la k'olu fɛnɛ bila u ka sariya minɛn kɔnɔna la ka kɛ ni sariya sun ninnu bɛɛ lajɛlen an ka Mali école karamɔgɔw u y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ u ka laɲini na ni o y'u ka article 39 ye ko fɔ ka o laɲiniw bɛɛ lajɛlen kɔni sabati ka bɛn ni wagati natɔw ye min bɛ tali kɛ taganikasegu caman na u n'an ka jamana gouvernement u kɔni y'a jira k'a fɔ ko u ye kumaɲɔgɔnya caman kɛ nka an bɛ wagati min na fɔ bi ko min kɔni bɛ tali kɛ u ka article 39 la ko a kɔni ma se ka sigi sen kan cogoya si la o de la école karamɔgɔw ka lafasa jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko les syndicats signataires du 15 octobre 2016 ni o ye CPESCO ye Sineba Sinefcc Sinesec Fenarec ale ni COSES u ko u ka article 39 ni o ma bila sen kan min bɔra sariya sun la loi numéro 2018 007 n'a tɛgɛnɔ bila kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 16 san 2018 ye min bɛ tali kɛ k'u bila u ka minɛnw yɛrɛ kɔnɔna la ko olu kɔni tɛna don cogoya si la ka baara kɛ baarabila kura min ni u kelen bɛ ka o boloda u kelen bɛ ka boloda ni boloda cogo in na u bɛna tile 12 bɔɲɔgɔnko de bila u tɛna baara kɛ ni o
o be tali kɛ kɛmɛ 288 kan. Baarabila yɛrɛ be daminɛ tɛnɛndon utukalo tile 9 ka taa a kuncɛ alamisa utukalo tile 12. O ye grève kunfɔlɔ ye. Kun filanan ko o bena daminɛ ni laɲiniw ma sabati ka bɛn ni tɛnɛ utukalo tile 16 ka taa bila araba utukalo tile 18 na. O wagati fɛnɛ kɔnɔna la ni laɲini ma sabati k'u be baara bila kura wɛrɛ boloda min fɛnɛ b'a ta tɛnɛ utukalo tile 23 ka taa bila juma utukalo tile 27 la. Nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ minnu be tali kɛ san laban examenw la ni olu kɔni baaraw bolodalen don. Min be tali kɛ a sujet ko ka fo ka taa se examen surveillance ma ko olu kɔni tɛna na jɛ ni o ye a ka kɛ a kɛcogo la togoya si la. An b'a jigiya k'a fɔ bɛnkan bɛna sɔrɔ nin waleya ninnu na yaasa fɛn min ye an ka denmisɛnninw ye o bɛ se ka taa kalan kɛ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ i n'a fɔ n kun ye ɲɛfɔlikaw ɲɛna bakurubaw la cogoya min na. Araba tɛmɛnen ka o dugujɛ alamisa la waleya dɔ kɔni kɛra an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnna Lafiyabugukaw fɛ nɔ ka sabu kɛ finitigilaka minnu bɛ yen ni a bɛ fɔ olu ma ko BAC olu maaw kɔni bɛ yala la ka yaasa ka se ka maaw kɔni ka lakana la sabati. O de senfɛ sa u ni Lafiyabugu ka denmisɛnnin dɔw u karila ɲɔgɔn na u ka ɲɔgɔn gɛn senfɛ a kɛra sababu ye ka denmisɛnninnaka dɔ kɔni bɔnɛ a nin na. O de kɔnɔna la teleɲɛta tɔgɔ la a ka maa dɔ wulila ka taa ɲinini kɛ Lafiyabugu yɛrɛ kɔnɔna la. Fɛn min ye polisilakaw ka ɲɛmɔgɔw ye u ye waleya minnu bɔ ka yira k'a fɔ ko polisiw kana na mɔgɔ si gɛn tuguni a mana kɛ kun o kun ye. Maaw hakilinata yɛrɛ ye mun ye o waleya ninnu na. O maa ninnu kɔni dɔw y'a yira k'a fɔ ko kiiri kɔni kan ka kɛ nin cɛ nin kofɔlen ye min bɔnɛnen filɛ nin ye a nin na wa a caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye finitigilakaw ye o kɔni man ka boli maaw kɔ. An ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ. Araba tɛmɛnen ka dugujɛ alamisa la n'u bɛna jouer kalo tile 22 ma san 2021 kɔnɔna la polisilakaw olu ni denmisɛnninnakaw ka ɲɔgɔn gɛn dɔ senfɛ a kɛra sababu ye ka denmisɛnninnaka dɔ bɔnɛ a nin na Lafiyabugu ni ale tɔgɔ de ko Abdoulaye Cham. O de senfɛ polisi direction générale olu ye kunnafoniyaw di k'a fɔ ko polisilakaw bɛ maaw gɛnni min kɛ circulation na ko dangakari o bɛɛ lajɛlen na. O kɔnɔna la fɛn min ye Lafiyabugukaw ye olu kɔni ye foli kɛ o waleya ninnu na u y'a yira k'a fɔ o ye hakilina ɲuman ye ka sabu kɛ a bɛ na ni tiɲɛni baden ne. Hakilina ɲuman don a fɔra polisiw ɲɛna a mɛnna k'u kana mɔgɔw gɛn. E bɛ mɔgɔ gɛn a tigi taara accident kɛ donc o ye balawu de olu tɛ kɛ o. O ye hakilina ɲuman ye normalement polisiw man tɛ ka mɔgɔ gɛn n'a ye mɔgɔ gɛn n'a m'a tigi yɛrɛ sɔrɔ a b'a kɛ yen ten tɔ ni mɔgɔ bolila a tigi bolila a b'a to yen nɔ parce que olu bolila min kɔ nin ye o taara kɛ gɛrɛgɛrɛ ye mɔgɔ wɛrɛ la tuguni. N'aw bolila mɔgɔ kɔ n'a m'a sɔrɔ a y'aw jɔ. Polisiw ka mɔgɔ gɛn a bɛ wolo ko caman na i b'a fɔ a wolola min na kɔsa in na. En tout cas ne yɛrɛ kɔni kelen hakilila la polisiw bɛ se ka système wɛrɛ sɔrɔ mun tɛ mɔgɔ gɛn quoi. O ye décret min bɔ a ɲɛna mais o tun bɛ tila ka décret kura bɔ min b'a rassurer k'a fɔ hali ni mɔgɔ ye ko kɛ komi tɛ bɛn polisiw bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ k'i bolo d'a tigilamɔgɔ quoi tel que minnu bɛ u k'u ka sas numéro relevé k'u ka plaque numéro relevé donc du coup n'u tora contrôle technique ninnu ni fɛnw na donc ka répertorier ka mɔgɔ ninnu interpeller n'o kɛra caman bɛ bɔ ko ninnu na quoi. Bon vraiment polisi ninnu ka ko ka gɛlɛn quoi normalement n'i ye mɔgɔ gɛn n'a ma sɔn ka jɔ i b'a to yen quoi sinon a bɛ se ka kɛ ko wɛrɛ bɛ n'a kɔrɔ quoi bon an yɛrɛ filɛ nka cɛ nin ko ninnu filɛ b'an bɛɛ nisɔngoyalen don quoi. Hali n'a y'a sɔrɔ commune 4 procureur ale y'a yira k'a fɔ ko waleyaw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na wa caman wɛrɛw bɛna sigi sen kan yaasa ka se ka nɔbɔ nin waleya ninnu na. An ka kuma galamani tɛnkura maa minnu na olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko kiiri kɔni kan ka kɛ nin denmisɛnnin kofɔlen ye min ni ale ni bɔnɛla polisiw ka nin ɲɔgɔn gɛn sababuya la. Kiiri de kan ka kɛ kiiri kan ka tigɛ a tigɛ cogo la de ni polisikɛ min ye kiiri kɛ a ka dɔn ka fɔ nin de ye kiiri kɛ ɲangi min bɛ k'a kan o ka d'a kan bɛɛ ɲɛ ɲɛna a kana kɛ ko dogolen fana ye. A kiiri kan ka kɛ cɛli parce que cɛni ma fosi de kɛ. U ye min ta a fɔra ko o fɛnɛ cɛni dɔnbaga de a y'a jɔ ka na o de lajɛ bɛɛ bɛ boli la min fɛnɛ taana o fɛnɛ ye mɔgɔ dɔ de ye o. A kan kiiri ka k'a ye parce que cɛni yɛrɛ dɔrɔn mun fatura o dɔrɔn tɛ bali ye mɔgɔ camanw sɔrɔ bon ko caman wolola la tel que o ye mobilitigi min kɛ o fɛnɛ nana minnu ta olu fɛnɛ jogilen don bon comme ni su bɔra mɔgɔw bɛ su de ye nka ko caman kɛra o fɛnɛ kɔfɛ quoi en tout cas a kan ka kiiri. Hali n'a ko gɛlɛla cogo dɔ la u kan k'a minɛ ka taa n'a ye. Donc min ka sariya kan ka boli a ka tɔgɔ o b'o k'a kan mais i mɔgɔ ɲɔgɔn ka mugu ci a la i tɛ gɛrɛ la i tɛ foyi la k'a jɔlen filɛ ka mugu ci a la parce que e ye tentigi de donc droit b'e bolo droit c'est à dire que e tɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la i tɛ fɛn wɛrɛ la mɔgɔ carré kɔnɔna na o bɛ mɔgɔ gɛn kuma gɛlɛla e ka mugu ci a la c'est à dire o kɔni o man ɲi.
o kɔfɛ u bɛɛ lajɛlen ye kumakan kɛ ka ɲɛsin polisilakaw ma u ka maaw kɔni gɛnni dabila circulation na a mana kɛ kun o kun ye u tilala ka welemada kɛ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw fɛnɛ ma i b'a dɔn mɔgɔ si tɛ wolo ni tenni ye an bɛɛ de bɛ bɔ état civil la ka taa don tenni na bɛɛ tɛ jɛ fɛnɛ ka kɛ tentigi ye donc u ka bila u kunna après leur métier c'est la vie sociale qui est là donc u ka dɔn k'a fɔ an n'olu de taala ye ɲɔgɔn ye donc an mɔgɔ b'olu la cogo min na olu yɛrɛ fɛnɛ mɔgɔw b'an na hali population civile fɛnɛ ɲɛna bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la bon polisi ninnu fɛnɛ t'an jugu ye dɔw de teriw don dɔw de balimaw don dɔw de sinjiw don ainsi de suite donc du coup an taala ni ɲɔgɔn ye la min bɛ ne fɛ k'a fɔ polisiw ɲɛna aw bilala aw ka baara la tiɲɛ don olu de bilalen don yala la pour que ka sécurité maintenue mais ka tila ka taga kɛ mɔgɔ faga ye nko tuguni nin ma ɲa dɛ a ma ɲa yɛrɛ yɛrɛ de walayi population kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la polisiw fana kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ni polisiw ye mɔgɔ min fiyɛ n'i yɛrɛ dalen don i yɛrɛ la i jɔ n'u y'i ka papiyew bɛɛ lajɛlen vérifier k'a fɔ ko foyi foyi tɛ yen nɔ o y'a bannen i bɛ taga. an bɛ min fɔ polisilakaw ye u ka sabali mɔgɔ gɛn ma circulation na u ka mɔgɔ gɛn in dabila pewu n'i ye mobili fiyɛ n'a ma sɔn ka jɔ a ka matricule ta CAC sɛbɛnnen bɛ mobiliw kɔfɛ numéro matricule b'a kɔfɛ u ta a b'a sɔrɔ don wɛrɛ min t'o ye mais ne y'a gɛn a bɛ kɛ tiɲɛni de polisi ni civil bɛɛ ye kelen n'i ye tenni bɔra a la dɔrɔn a kɛra civil de bon u ka sabali u ka na marifa ci mɔgɔ la mɔgɔ tɛ mɔgɔ ye ten dɔrɔn ka marifa ci a la u y'o min kɛ a ma ɲɛ dɛ an bɛ min fɔ population fana ye u ka sabali hadamaden n'i tɔɲɔna n'i bɛɛ jɔra ka k'i jɔ don population fana ka sabali an ka ko bila ten an ka sigi ka kiiri maa kɔnɔ. polisilaka minnu bɛ yen ni olu kɛra nin waliyajugu in kɔni kɛbaa ye a yirala k'a fɔ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni minɛna ka u bila yɔrɔ la wa ɲinini tɔw bɛ sen na halisa yaasa ka se ka nɔbɔ nin ko in na. Ministriw ka ɲɔgɔn lajɛ dɔ sen fɛ u y'a yira k'a fɔ yaasa fɛn min ye bɛn ni kelenya o waleya minnu bɛ ka ɲini an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la yaasa u bɛ se ka lasabati fɛn min ye CFA wari miliyari 65 bɔɲɔgɔn ye ko mago bɛ o la yaasa nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan kabini san 1960 wagatiw fo ka na se bi ma tiɲɛni waleya minnu kɛra bɛnɲɔgɔnya yɛrɛ ɲinini sɔrɔli sababuya la Ali Kulubali bɛna ɲɛfɔli kɛ o la. Mali kunkanko kibaruyaw la hali sisan hinɛ ye k'a fɔ Mali ministre ka lasigi minnu bi to ka kɛ ni u y'u ka ladalalasigi ye a jirala k'a fɔ juma tɛmɛlen ladalalasigi kɛrɛnkɛrɛnlen o kɔni kɛla u fɛ ka ɲɛsin maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ kabini Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya waati san 1960 ni fɛn ye ɲagali ko caman o t'a la ka ɲɛsin u ma a bɛ se ka kɛ Mali wolomasiri tabɔ walima Mali faamaw y'u fɛ fo ka taa se fɛn ye Bamacikulu maaw olu ye gɛlɛya minnu ta ka ɲɛsin u ma ani ka taa se fana maa minnu bɛ yen ni u ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka se jamana fɛn ye kabila dɔw olu ka gɛlɛyaw ka ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma ni olu caman bɛ yen ni u bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi ko u ye wulikajɔ kɔni kɛ ka jira k'a fɔ fɛn ye CFA wari miliyari 65 naani bɔɲɔgɔnko ko o kɔni nata yaasa ka se ka olu kɔni don olu kɔni na yaasa fɛn ye kuma min fɔla Mali ɲɛmaaw kɔni fɛ ko bɛɛ lajɛlen ka i sɔn don ani fɛn ye bɛn ani keleya o na se ka sɛbɛti jamana kɔnɔ réconciliation ni gafe sɔrɔla o kɔni na ni u b'a wele ko accord de paix o waliyali kɔni ko kun kɔnɔna na ko fɛn ye maa minnu fana bɛ yen ni u ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ jamana ka fɛn ye wulikajɔ senfɛ walima Bamacikulu maaw walima fɛn ye kabila maaw yuru ka bila ɲɔgɔn na ko olu maa minnu ye o gɛlɛyaw sɔrɔ o n'a ni kasabi ta ka di u kɔni ma bɛnko kuma min bɛ ka fɔ yaasa olu fana na se ka u kɔni yɛrɛ ye o yɔrɔ la cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ni baara in bɛɛ lajɛlen kɔni t'a la ka taa sosoro cakɛ yɔrɔ min kɔni de kɔrɔ o de ye CVJR ni dɔw ko commission vérité justice et réconciliation olu kɔni y'a jira k'a fɔ ka wulikajɔ kɔni fɛ ko o ye wulikajɔ caman kɔni kɛ ka se malidenw kɔni ma ka ɲiningaliw kɔni sɛmɛ maaw la maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ u la yaasa ka se k'a dɔn cogoya min na kabili janvier kalo tile 15 san 2014 ni olu bɛ ni baara ninnu kɔnɔna olu kɔni nana maa caman kɔni ɲininka ka se ka maaw ka lahalaw kɔni jateminɛ nka olu kɔni nana maa minnu sɔrɔ minnu bɛ ni gɛlɛya kɔni kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko u bɛ t'u jɔ fo fɛn ye maa 106 bɔɲɔgɔnko kɔni de la o de hukumu kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa olu fana na se ka bila u ka hakɛw kɔni kɔnɔna na cogoya min na fɛn ye ni olu ye gɛlɛya kɔni sɔrɔ fɛn ye jɛkulu fitinin maa dɔw kɔni fɛ fo ka taa se maa wɛrɛw ni olu ye fɛn ye diɲɛ gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɔni da u la ni olu caman bɛ bi u tɛ k'u yɛrɛ ye malideya kɔni kɔnɔna na yaasa fɛn ye o na se k'u yɛrɛ dɔn malideya kɔni kɔnɔna na don nataw la cogoya min na kasabi a na se ka ta ka di u ma ni Mali ɲɛmaaw olu yɛrɛ bɛ ka o baaraw kɔni de ɲɛɲini kɛ wa olu fana bɛ ka boli o siraw de fɛ yaasa fɛn ye maliden bɛɛ lajɛlen na se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛn ni keleya ko kuma min bɛ ka fɔ u na se ka kɛ ko ye jamana kɔni kɔnɔ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ Amadu Ɲamile ale bɛ walawalalikan ye farafinna ani diɲɛ fan tɔw kibaruyaw la.
Farafina camancɛ bolo jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Guinée équatoriale. Guinée équatoriale gwɛlɛya kɔni bɛ ale ni Anglais yɛrɛ ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i ko bi ni a yɛrɛ bɛ f'o ma ko Angleterre ka sababu kɛ ni ye Guinée équatoriale yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ u ka masakɛ ale yɛrɛ denkɛ ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Théodore Obiang gwɛlɛya kɔni bɛ ale yɛrɛ ni Anglais yɛrɛ ka jamana ani ɲɔgɔn cɛ waati laban ninnu na bari ni ye Anglais yɛrɛ ka jamana ta k'a lajɛ u kɔni ye jalaki ta ka bi Guinée équatoriale yɛrɛ masakɛ yɛrɛ denkɛ ka jira k'a fɔ nafolo dunkojuguya ni o ye yurugujurugu ye e ko a sen to olu la Guinée équatoriale ha ka ja diɲɛ yɛrɛ bunnaku ka wa ni yɛrɛ y'a ka nafolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ nafolo jɛlen kɔni tɛ a bolo o kama a bɛ fɔ min yɛrɛ ma nazarakan na sanction n'o ye ɲankili ye k'o ta ka Guinée équatoriale yɛrɛ sɛgɛrɛ tuma min na o kɔni kɛra Guinée équatoriale kaw fɛnɛ ma sigi k'u bolo fila da u sen kan olu fɛnɛ ye a ɲini u ka lasigidenso min kɔni bɛ Anglais yɛrɛ ka jamana kan ka lasigidenso kofɔlen yɛrɛ ka datugu nin waati in na a ko kɔni kelen do gɛlɛya ye Anglais yɛrɛ ka jamana ani Guinée équatoriale yɛrɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ a bara ta ni ye Guinée équatoriale yɛrɛ jamana ta k'a lajɛ u ka masakɛ yɛrɛ denkɛ Théodore Obiang maa don min ni nafolo kɔni bɛ a kun kosɛbɛ bari an bɛ don min na i ko bi a jirala k'a fɔ finitigilaka don a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko général de division o cogo kelen na jɔyɔrɔ caman bɛ yen nɔ a ye minnu yɛrɛ ngolo fa u ka jamana yɛrɛ kan u ka jamana yɛrɛ jabaraninso minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la arajoso minnu bɛ yen kɛnyɛrɛye tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen tigiya bɛ ale de bolo wa nafolo kɔni bɛ a kun bi min kɔni kɛra sababu ye a kɔni ye so sa diɲɛ yɛrɛ jamana caman kan ni ka o so kɔni jɔ ni a bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la olu jamana kofɔlenw kan a bɛ taa i lafiɲɛ bɔ olu so ninnu yɛrɛ kɔnɔna na wa ni yɛrɛ a ta k'a lajɛ a si bɛ taa san 53 bɔɲɔgɔnko la nafolo minnu kɔni bɛ a bolo nansaraw kɔni bɛ ka jalaki kɔni bi a kan ka jira k'a fɔ nafolo in kɔni ma sɔrɔ sira jɛlen yɛrɛ kan a fa kɔni o de ye Guinée équatoriale masakɛ an bɛ don min na i ko bi n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye Théodore Obiang san 70 ani san 9 wa ale yɛrɛ bɛ Guinée équatoriale yɛrɛ masakɛya la san 41 bɔɲɔgɔnko a ko kɔni ma kɛ fɛn fɛn nazara jamana caman kɔni bɛ yen nɔ minnu kɔni kɛn bɛ ka jalaki kɔni ta ka Guinée équatoriale yɛrɛ jamana masakɛ yɛrɛ denkɛ sɛgɛrɛ ka jira k'a fɔ a ka nafolo kɔni tɛ nafolo jɛlen cogo si la kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛtaa filɛbagaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Farafina worodugu jamanaba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Afrique du Sud wulikajɔ ni cɛsiriw bɛɛ lajɛlen bilalen kɔfɛ sen kan e ko olu ma bɔ ni fura fɔlɔ yɛrɛ fura min kɔni bɛ kɛ sababu ye ka kɛlɛ kɔni da don ka ɲɛsin bana ma bana min ni an b'a f'a ma coronavirus ni ye ni bana kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ a kɔni ye digi kɔni kɛ diɲɛ na i b'a ye k'a fɔ maa min bɔnɛna a nin na nin bana in sababu la ni a bɛ f'a ma coronavirus a dagosi kɔni ka bon kosɛbɛ o kama diɲɛ jamana caman kɔni bɛ yen nɔ minnu ye wulikajɔw bila sen kan min b'a to u bɛ se ka a kunbɛnna yɛrɛ sɔrɔ cogo min na ni an b'a fɔ o ma ko vaccin ni o ye boloci pikiri ye pikiri min kɔni bɛ yen nɔ ni o kɔni ka fisamaciya kɔni ka bon bana in furakɛli la walima bana in yɛrɛ kunbɛli la o kama diɲɛ setigi jamana caman bɛ yen nɔ minnu kɔni ye fɛɛrɛ bila sen kan ka se ka vaccin yɛrɛ dilan nka farafinna yɛrɛ n'i ye ale ta k'a lajɛ jamana 50 ani jamana 4 jamana kelen kɔni tun ma sɔrɔ farafinna yɛrɛ bankun kan min kɔni sera ka wulikajɔw bila sen kan ka se k'a fɔ i na vaccin dilan i yɛrɛ ye nka an bɛ don min na i ko bi laboratoire ba dɔ bɛ yen ni o ye fura dilanyɔrɔba ye farafinna worodugu jamana kofɔlen kan ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale kɔni ye fɛɛrɛ bila sen kan ka se ka nin fura kofɔlen dilan a bɛ fɔ min yɛrɛ ma vaccin ka ɲɛsin coronavirus yɛrɛ ma n'i ye farafinna worodugu jamana kofɔlen yɛrɛ ta k'a lajɛ maa 600,000 o ni a kun ka fɛ olu kɔni de sera ka boloci yɛrɛ kɛ an bɛ don min na i ko bi ni jamana kofɔlen yɛrɛ kan n'i ye o hakɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔden yɛrɛ la kɛmɛ sigi la maa 10 bɔɲɔgɔnko olu de kɔni sera ka boloci yɛrɛ matarafa jamana kɔnɔden fanba olu kɔni ma se ka garisɛgɛ sɔrɔ ka boloci boloda fɔlɔ a kɔni jirala k'a fɔ u ka boloci si dɔgɔmani tun ye san 35 ye ka yɛlɛn ka taa o sanfɛ nka an bɛ don min na i ko bi boloci min bɛna kurakura ye u ka jamana kan a kɔni bɛna daminɛ san 18 ka yɛlɛn ka taa sanfɛ wa don n'a nataw la cakɛ bondaso wɛrɛw kan bɛ k'u kanbɔ k'a fɔ olu yɛrɛ na wulikajɔw bila sen kan min b'a to coronavirus yɛrɛ vaccin u na se ka o dilan ni jamana kofɔlen yɛrɛ kan ni a bɛ f'a ma Afrique du Sud kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛtaa filɛbagaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Farafina camancɛ jamanaba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma République démocratique du Congo bakurubalen na n'u k'a ma ko RDC u ka faba ni o ye Kinshasa ye lakɔlidenw ale ni polisilakaw olu kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na ka sababu kɛ ni ye Kinshasa yɛrɛ ta k'a lajɛ lakɔlidenw ka sanfɛ kalansoba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Université de Kinshasa lakɔliden dɔ kɔni bɔnɛna a nin na
ka sababu kɛ polisilaka dɔ ka faali waliya tale ka ɲɛsin ni lakɔliden kofɔli yɛrɛ ma. Tuma min na o kɔni kɛra juma tɛmɛnen kunu ko tɛnɛ tagamaw kɔni nana boloda Kinshasa yɛrɛ faaba kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka sanfɛ kalanso yɛrɛ masurunyɔrɔ la ni a bɛ f'a ma Université de Kinshasa. O kɔni kɛra tile kuru bɛɛ lajɛlen gɔngɔrɔnbon polisilakaw ale ni lakɔlidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. O cogo kelen na sigidalama minnu kɔni bɛ yen nɔ olu fɛnɛ dɔw nana fara polisilakaw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'u bɛ maa minnu kɔni wele ko kulunaw n'olu fɛnɛ nana fara polisilakaw kan ka lakana yɛrɛ bila sen kan, walima lakɔlidenw kɔni mana sira tigɛli mun kɛ olu ma kofɔlenw kɔni bɛ wuli ko o gabakurun walima o balan minnu dalen don sira la ka olu ta kɔni ka bɔ yen nɔ. O kɔni kɛra sababu ye ka fɔnkɔɲɔgɔnko ba kɔni kɛ n'olu ma kofɔlenw yɛrɛ ni lakɔlidenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ yanni lakanabaw yɛrɛ kɔni kana. Lakanabaw kɔni nalen a kɔni kɛra gɔngɔrɔn fili yɛrɛ caman ye lakɔlidenw yɛrɛ ni lakanabaw ni ɲɔgɔn cɛ, min kɔni kɛra sababu ye tɛgɛ kɔni sera ka da lakɔliden yɛrɛ caman kan ka t'u don dibi la hali ni y'a sɔrɔ sufɛ u bɛɛ lajɛlen tilara ka labila ka taa u ka denbaya la. O cogo kelen na polisilakaw yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la polisilaka dɔw kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ joginna nin gɔngɔrɔbo yɛrɛ sen fɛ, nka a ma kɛ fɛn fɛn wulikajɔw kɔni bɛ sen na. An bɛ don min na ko bi polisilaka fila tɛgɛ kɔni dara o kan hali ni y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni kɛra mugu yɛrɛ ciba ye ka lakɔliden kofɔlen kɔni bɔnɛ a nin na, ale kɔni i senfa ɲininiw kɔni bɛ sen na min b'a to tɛgɛ yɛrɛ bɛ se ka da ale ka RDC yɛrɛ jamana kan. Kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna walawalali kɛ o la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Farafina camancɛ jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Centrafrique, ni jamana kofɔlen kan u ka dugu min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma Bozongoa, maa 13 olu kɔni tun bɔnɛna o nin na araba min bɛnna juillet kalo tile 21 yɛrɛ ma. Wulikajɔw ni cɛsuru bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka bila sen kan. An bɛ don min na ko bi min b'a to ni fali waleya min kɔni kelen filɛ nin dugu kofɔlen yɛrɛ la ni a bɛ f'a ma Bozongoa ni a yɛrɛ bɛ Centrafrique jamana kan, tɛgɛ kɔni bɛ se ka da a waleya jugu kɛbaw kan cogo min na. Diɲɛ yɛrɛ seleke 4 tɔnba ka kɛlɛbolo min bɛ Centrafrique kaw fɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko MINUSCA ka taa se Centrafrique yɛrɛ finitigilakaw ma, olu kɔni kɛn bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to ni waleya jugu kɛbaa ninnu tɛgɛ kɔni bɛ se ka da u kan. Ministre min sigilen don u ka jamana yɛrɛ marabolo kuma lase ma ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye Serge Gislain Diori, ale kɔni y'a jira k'a fɔ nin fali waleya min kɔni kelen filɛ nin ale bɛ se k'a jira k'a fɔ waleya jugu kɛbaaw don minnu labɛnnen don u ka baara yɛrɛ kama. Bari a jirala k'a fɔ a yɔrɔ la marifakisɛ kɔni ma ye, o cogo kelen na jeli fɛnɛ bɔnnen ma ye a yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ la, nka dingɛ dɔ kɔni taara ye nin maa 13 in kɔni bɛɛ lajɛlen fure taara ye dingɛ min kɔnɔna na. O kɔni b'a jira k'a fɔ maa minnu kɔni ye nin fali waleya kɔni kɛ Centrafrique jamana ka maaw don minnu ni u bɛ fali waleya kɔni ɲɛdɔn kosɛbɛ, minnu yɛrɛ kɔni ka baara don walima minnu yɛrɛ kɔni duminen don nin waleya cɛjugu in kɔni kan. Sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na an bɛ don min na ko bi, wa n'i ye nin denmisɛnnin 13 yɛrɛ ta k'a lajɛ maa minnu kɔni bɔnɛnen filɛ u ni na jagokɛlaw de tun don, minnu yɛrɛ kɔni tun bɛ jago kɛ moto yɛrɛ la ka bɔ u ka dugu dɔ la ni a bɛ f'o ma Bozongoa ka taa Kuki, o de furancɛ ni ɲɔgɔn cɛ nin bingalikɛla ninnu kɔni taara bin ninnu kan ka u maa 13 bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na. N'a sɛgɛsɛgɛliw kɔni baara bɛ sen na an bɛ don min na ko bi Centrafrique yɛrɛ jamana kan. Kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a nataw la an bɛna fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Nin de kɛra kunnafoni an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma. An b'aw fɔ ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan. Tele ɲɛta sugantili la ka kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye. Ni Ala ma an ka jɔnya jɔna aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen ani nin wagati kelen kan wagati wɛrɛ aw k'an bɛn inshallah.